ambalma o bismillah malak chuka don kibaru keneka bi kibara mambolo kada kulo kan o de kunun tenendo septembre kalo kletan woro Capitaine Amadou Aya Sanogo ale koni a jenyogon ulu koni la fasambaga nanko umako uwa avocat ulu koni willa ni ka gere mali kriblo ntigila mogola ka wakati ni yerama horoya koni nyini ni ma ko fale nunu nye nanko ma ko liberté provisoire nga ni avocat nunu koni ulu ka la nyini koni maseka sabati o ko koni sababu yala liberté provisoire o koni maseka di Amadou Aya Sanogo ale na a jenyogon nunu koni ma hakilla jigina Amadou Aya Sanogo ale koni a jenyogon nunu koni be kasola ni san woro de o kasola do koni sababu kera koni ya tagalaje san bafla ale tan fla katabla san bafla ale ni tan sabala Amadou Aya Sanogo ale koni a jenyogon do re jera nika president Amadou Toumani Touré ko koni ka fanga daf o fanga dafrim koni flene ko chama bora akono sabla wakati damado o kofe ayira la ka fako Amadou Aya Sanogo ale koni a jenyogo ko ulu koni kala mo ko chama koni ka saya sababu e kerengere la ko bere rouge sabla jago ko kaburu belebele bado kon taraye no ni mo chama koni shube o kono ko ayire la ka fako o Amadou Aya Sanogo ko alena a jenyogo de noyi ko koni sababu yala mali jamana nyomo ulu koni ya wele boko jennenka ni ale koni a jenyogo koni tagara kasola o ko senfe fo sisan da koni teka do apmala ko wa fene ko ni ta a chien folo ko ula fasamba ko koni ka wakati ni yerma horoya koni nyini uye ko ali salo jowe kalo kletan san bafla ale ni tan shegina uga la fasamba ko uye yerma horoya were nyini uye ni kriblo mo ko koni fene mason kibara were mbambolo kada kulo kan ore tomboktu marfatigi do koni tagara do kene asuro koni kono enno ni ka kene atigila mo fla koni fene mne kibara mun sera ma ule ayire ka fako sibrido septembre kalo kletan nani o shukole tumamna marfatigi ma woro koni tagara ni kene aso en konna ni ngata uga pharmacie koni chi ka kla ka do docteur so ere koni konna la ni ngata bana bagato ulu koni ka telephone mine aleni war munu fenfa kumbe ulu koro ko befneta ko umada o doroma utatola o kla la katani kene atigila mo fla fene e u fe o ni marfatigi nun koni amase ka do mo kele munun kondo ko wa fene utala ni kene atigila mo fla munun koni fene ko kibero ya koni masoro ulu la fo ko ni wale koni kela yorom na o sigida ere koni fene to ko baraj ko koni kele insani sigida koni demsani uye utege di nyogoma ka foko ulu koni bena demeke ka nyeshi uyerema ko sabla ko klefla ko soni ni wale koni fene che ko marfatigi do koni fene tagara kamlen do fene no fe fo uga dukono ni ka o koni faka asomo ko bela jelen koni fene nyana ko wa fene ko mo ko faka wale chama koni fene beke ulu koni ka yoron na ka soro ko ninte ko aleni fene ko shonle wale koni fene barka bu yalen do ko sabe ulu ka yoron o ko sababu yala ko kata o yoroni koni bela fo kata foko mali finitiku koni sera ulu ka yoron na chokamna ngala kana sabati ko ulu koni mena to ga jigi shufela u fe u yere ga sigida u koni konnala ni ka u kala kana u koni sabati u yere ko ulu koni tena mo ko bo mo kala ko ulu koni be u ga sege sege lu koni nyeshimbe ma ko wala sa chokamna ulu koni ga sigida la mo ulu koni be se ka lafia kibara wara mbamolo kada uklo kan re buguni sira ko ale koni tigalendo kabini kunun tenendo septembre kalo kletan woro ko kabini nege kanya mugan nani koni wakati ko bugun kaw koni willa nika uga siratke ko ni siratke koni kala kololo bay kanyeshi mo ko chamama ko sabla mo munu be bo sikaso ko ukunda bamako ha ko ulu koni chamane jolembe sirala eno bugun kan koni ka fala ko ulu koni tena sirala bla ko fo ulu koni ka lanyinu ka sabati o laɲini nun kɔni ni y'a tagalaje ko a fɔlɔ kɔni ye ko buguni kata manan kɔrɔ ko o sira kɔni tiɲɛlen do ko ulu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka o sira ninnu dilan ko o ye laɲini fɔlɔ ye ko laɲini filanan ko kabini salo san 2000 ale ni 18 juillet kalo tile 20 na ko gouverneur kura kɔni sigila ulu kunna ko ga ko ka ta o dona fo kana bila ko gouverneur kon ma se ulu kon ka dugula eno ko kuma te barama ko ulu kon ka laɲini filanan de sa gouverneur o kon kana buguni ka se ka aka bara damine cogoya amna ko ni laɲini nun kon ma sabati ulu kon tena sirala kuna foni kuncela kibara were mbambulo kada ukulo kan o de septembre kalo kletan nani segu dugulo kon be no ko juna ale koni mairie ko donzo nana omne ko ga akon kala ka segi dimashido kibara mun serama ulu kon ya yire ka fo ko ni donzo nunu ulu kon ni mairie mo ko ni sera nyogoma ko fourrière do kon ne no fe mer kon ga fora ko fourrière koni ko o mara koni dilendo mairie koni demsen dowrima ko ga ko donzo kon kume fe nika o nyamoya koni mine ulula ko u koni mairie mo koni mabe o fola
ko o ko kɔni sababu yala ko akela mangamisɛnin kɔni caman ye u ni ɲɔgɔn ko donso ninnu kɔni fɛnɛ tun bɛ taa mɔgɔw ka baganw yɛrɛ minɛ u bolo ko kana o bila ni fourrière ninnu kɔni fɛnɛ la o ko kɔni kɛlen sa maire ale kɔni fɛnɛ wulila ni ka se Segu sous-préfet kɔni ma ni ka kangarimada kɛ o ye ale kɔni tilala ni ka sɛbɛn tigɛ ni o ye convocation ye ka togo o di donso ninnu kɔni ma sibiri don o ko kɔni kɛlen sa karido ko donso ninnu dɔw kɔni nana ale sɔrɔ a ka so ni ka ale sen siri k'ale bolo siri ka tila ka bɔrɔ kɔni fɛnɛ don a kunkolo la ni ka a bila mobili dɔ kɔni kɔnɔ ka taga n'a ye ko fo san buguda dɔ kɔni fɛnɛ la ko o yɔrɔ in kɔni na ko donso ninnu kɔni ko u ka ɲɛmɔgɔba de bɛ yen nɔ ko u selen na ale ye yɔrɔ la ko ɲɛmɔgɔba in kɔni ye ale kɔni ɲininka kɛlɛ nacogo kɔni na o kɔni kɛlen ale fɛnɛ donna kuma ɲɛ la k'a ɲɛfɔ donso ɲɛmɔgɔw kɔni ɲɛna ko o kɔni ye ale hakili sigi k'a fɔ ale ɲɛna k'a fɔ ko donso ninnu kɔni tɛ yen nɔ basi kama k'u bɛ yen nɔ walasa cogoya min na u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko nka ko u kɔni ma ale labila fiyewu ko fo ale kɔni kɛlen ka sefa wari 1,000,000 kɔni di u ma o ko kɔni kɛlen sa karido ale kɔni labilala ten cogoya la joona ale kɔni maire in ka fɔla hali bi ko ale kɔni jiginna kosɛbɛ Mali finitigiw la ko sabula ko ale kɔni minɛla ka taga n'ale ye ko fo yɔrɔjan ko Mali finitigiw kɔni fɛnɛ ma waleyaw fosi kɔni boloda cogoya min na u bɛ se ka ale ye ko wa fɛnɛ ko nin n'a ɲɔgɔnnaw de b'a kɛ ko dugu caman kɔni bɛ yen nɔ olu maire kɔni bɛ boli ni ka taa duguba dɔw kɔni fɛnɛ kɔnɔ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan an ni ce a ka kulomajɔ la a kan bɛ a ɲɔgɔn